Kakateli, a chekai, a no kai. Ibe nani wa ibe nani anduye. Nyokote nyokomanda andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda andilula, c'est le numéro 1. Sokononana, abe mana, halikene malala, abe mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi paratelima, chenyuma, songo matematia. Andi paratelima, telima, wadaka di tro. Sojo na la fiera, pentiri ke la fiera. Ibe nana ni here, mali ho severa. Andi intérieur, andi extérieur. Songo matematia do, ani si mankol. Apara no kanyine, abe jateliala. Abika so nuguya, songo matematia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani, kene mata, abara no kanyi. Ibi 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 N'o tɔgɔla so baarabolo sɛgɛsɛgɛli baaraw sigira sen ka alamisa don novembre kalo tile 20 san 2025 baara ninnu ɲɛmaaya tun bɛ sifinnamaw ka minisiri bolo la an bɛna mun yira aw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ nansara kunnafoni di siraw kɛlen do ka kunnafoni juguw cari Mali jamana kun kan ni waati na yala ni baara ninnu bɛ don kunnafoni di sariya kɔnɔna na wa yalima a dabɔlen do ka Mali jamana o tɔgɔ de tiɲɛ an bɛna jaabi caman di aw ma ni ɲininkali ninnu ka kunnafoniya ninnu senfɛ an balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye novembre kalo tile 21 san 2025 an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV so antigi la ka se ka aw kunnafoniya I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na walasa k'aw ka baara bolo dalenw olu sɛgɛsɛgɛliw kɛ ale ni ka hakilina kuraw ta ka kɛɲɛ ni san kura nataw ye Palais des Pionniers ale kɛra yɔrɔ ye min kɔni ye conseil d'administration tako sabanan sigi baaraw kɛ baara ninnu ɲɛmaaya tun bɛ sifinnamaw olu ka minisiri bolo wa anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen tun bɛ a kɛnɛ kan ni o ye Isa Sise an ka ɲɛmada ale ka sɔrɔtaw fɛ responsable cadre fo ka taa se partenaires ma ninnu bɛɛ de kun dalajɛlen do ni ɲɔgɔn ye nin na ministre Abdul Kasim Ibrahim Fomba ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ yalasa ka se ka kuma Palais des Pionniers ale baara kɛcogo ɲuman kan an ka laɲini ye hali bi an ka se ka Palais des Pionniers dɛmɛ walasa u bɛ baara mun na bi ka sifuw dɛmɛ dɔnniya sira fɛ o ni cɛsiri sira fɛ jamana jɔ la o ni jamana kanu la an ka se ka dɔ fara o kan ka u dɛmɛ u ka se ka walawala cogo de ka na ni module kuraw ye ka na ni dɔnniya kuraw ye ka se k'a lase denmisɛnninw ma u ka se k'u ka jamana dɛmɛ cogo min na wa ministre ka fɔ la olu ka dɛmɛ o tɛ jɔ nka a y'a ɲini fɛnɛ conseil d'administration mɔgɔw fɛ yɔrɔ kofɔlen ka se k'i yɛrɛ ta don n'a nataw la an ka département de don donc on obligelen don ka se ka continuer k'u dɛmɛ mais a kana ɲina n'i ye EPA ta sisan a kan ka se niveau de la EPA yɛrɛ de kan k'i se k'i yɛrɛ ta baara yɛrɛ kɔnɔna la donc an bɛ k'u dɛmɛ o de sira fɛ parce que n'i y'a ye infrastructure ninnu bɛ ka jɔ c'est pas pour que ka continuer ka taa a ta budget de l'état la dɛ c'est pour que waati dɔ ka se ka kɛ u yɛrɛ ka taa dɔɔni dɔɔni kɔrɔfɔ kuncɛ la a y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko baara caman bɛ ka kɛ nka ko ka dɔ fara halisa cɛsiriw kan non hakili la an bɛ se k'a fɔ ko baara in a taabolo ka ɲi bɔrɔ taabolo mais baara kɛra cogo o cogo hali n'a taabolo ka ɲi hali bi an b'a fɔ dɔ de ka fara a kan donc an kɔni bɛ yan nɔ hali bi an k'u dɛmɛ k'u jigir'u tintin walasa mission mun dilen don an ka département ma an yɛrɛ kɛmɛ ka tâche minnu di olu ma mission mun di olu ma olu yɛrɛ ka Palais des Pionniers la u ka se k'o mission atteint an b'a ɲini u fɛ hali bi k'u cɛsiri a la maintenant gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ u k'a lajɛ o gɛlɛyaw kɔnɔna la o gɛlɛyaw bɛ se ka relever cogo min na walasa baara in ka se ka a ka se ka ɲɛ hali bi a ka se ka denmisɛnninw surtout k'olu nafa wa a ka se ka jamana fɛnɛ nafa hali n'a y'a sɔrɔ bɛn kɛra fɛn caman na ɲɔgɔn ye nin kɛra sababu ye ka se ka tagabolo kura labɛn Palais des Pionniers la yalasa a ka se k'a jɔyɔrɔ fa halisa fɛn min ye sifinnakaw ale ni jamana kɔnɔdenw olu ka ɲɛtaga la yalasa jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati laban na
kibaruyaw kɔni b'a la ka cari diɲɛ kunnafonidiso dɔw fɛ ka se ka laseli dɔw kɛ mali ka mun kɔni ye kibaruyaw n'a dabɔlen don ka maliden kɔni ja papa yalima ka fɛn fɔ minnu ni tiɲɛ kɔni tɛ kelen ye maa b'i yɛrɛ ɲininka nin waati na yala ni nansara kunnafonidiso ninnu u ka nin baara ninnu a dabɔlen de mun de kama yalima u b'a la ka mun kɛ journalisiya a ye nin de fɔ wa ka se ka jaabi sɔrɔ nin ko na an ka ɲininkɛlaw olu ye wulikajɔ kɛ u ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka ɲɛmadaw fɛ bamakɔ ni pari olu kɔni ka jan ɲɔgɔn na o ye janya dan ye nka n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ tuma bɛɛ la kunnafoniyaw de bɛ bɔ ka cari diɲɛ kunnafonidiso dɔw fɛ k'a fɔ bamakɔ minɛna bamakɔ binna bamakɔ tigɛra ka bɔ diɲɛ dugutɔw bɛɛ lajɛlen na wa maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ni kibaruya minnu bɛ bɔ nin diɲɛ kunnafonidiso ninnu na u ka laɲini ye jumɛn kelen ye k'a sɔrɔ mali tun bɛ a ka gɛlɛyaw la u tun tɛ kuma o kan se k'a fɔ bingannikɛ kibaruw don walisa n'i y'a jateminɛ tile fila in kɔnɔna na an ye kibaruya caman sɔrɔ min bɛ bɔla kɔ kan kana u b'a fɔla ayiwa bamakɔ bɛna bin mali bɛna kɛ jihadisi jamana ye mɛ olu min b'a fɔli la olu tɛ mali kɔnɔ yan u ye kibaruya sɔrɔ cogo di a bɛ fɔ mɔgɔ dɔw ma ko agence de presse olu de bɛ kibaruya ta k'a ci télé ni radio ni journal sɛbɛnnaw ma mɛ n'o kibaruya cir'i ma olu ka mɔgɔ tɛ an fɛ yan nɔ min bɛ jateminɛ kɛ mɛ ni aw y'o kibaruya sɔrɔ aw wulila nkɔrɔ ayiwa u bɛna bamakɔ ta u bɛna mali bin o kɔrɔ ye mun ye u bɛ ka siran bila an kunna maa dɔw ka faamuya la ni wale ninnu ye walew ye mun dabɔlen don ka se ka maaw ja panpa k'u lasiran wa ka se ka u ka walejugu nata ka se ka o kɔkɔrɔma don ko wale ninnu bɛ bila o minɛn de kɔnɔna na donc kunnafoni di kun fila b'a la kun fɔlɔ ka bɛnbaliya siran k'o don anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan a kun filanan k'olu yɛrɛ ka mɔgɔw préparer hali ni don min na n'u ko b'u wuli kana bingani waleyaw ta k'an sɛgɛrɛ ɲɛfɔcogo ye ka sɔrɔ a la u ka mɔgɔ min u ka jamanadenw fana ka jɛn n'a ye k'a fɔ u b'ala ka wuli ka baara min kɛ nin a kan ka kɛ nin waati na maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ni kunnafoniya mun bɛ di n'a y'a sɔrɔ a kunnafoniyaw yɛrɛ ye kunnafoni baarabagaw yɛrɛ ka kunnafoni dilenw ye yalima a kunnafoniya ninnu dabɔlen don ka ɲɛsin mali de ma ni o ye communication ciblée ye wa n'an bɛ yɔrɔ min na sisan bɔra journalisiya hukumu kɔnɔ mun na mali ye jamana ye nin y'a san 5 ye an y'a ɲini k'an ma an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta donc fɛn fɛn tun bɛ yan nɔ barika n'o takuba o minusma o a bɛɛ gɛnna mali ye tasira dɔ yira min diyara farafin jamana caman ye wa u caman bɛ k'an suit AES nana créer sisan Niger ni Burkina nana fara an kan kɔfɛ taabolo min bɛ ka taa a taabolo daman d'u la parce que a taabolo ye mun ye an yɛrɛ de b'a ɲini na sisan an b'an ka fɛn bɛɛ kɛ ni laseli mun ni tiɲɛ yɛrɛ tɛ kelen ye yala maa mun bɛ tila ka ni kunnafoniya ninnu ta ka se ka a cari tuguni olu ni kunnafoni lankolon dibaw bɛɛ lajɛlen tɛ kelen ye wa kun fila bi an ka jamanaden minnu bi baara in kɛ kɛcogo jugu la a kun fɔlɔfɔlɔ o dɔw bɛ se ka kɛ baara ɲɛdɔnbaliya ye ka ɲɛ a dɔw bɛ se ka kɛ selibagatɔya ye n'an b'a fɔ ma ko paresse intellectuelle mais maa bi maa la olu ta kɔni ye ŋaniya juguya de ye n bi jamana min kɔnɔ n bi jugu dɛmɛ k'a dafiri min bɛ se ka a to u kumakan tɛ mɛn ni o ye an fɛnɛ ye an kumakan fara a kan an kumakan bɛ se ka fara a kan cogo di o ye ni an y'an ka kunnafoni dilaw kɛ ɲɔgɔn kan min kan ka fɔ a bɛ se ka fɔ cogo jumɛn na walasa nɔgɔ kana to kuma la walasa fila fila kana don kuma la ka tugu kuma fɔcogo b'a ɲɛ a fɔcogo b'a tiɲɛ kuma dɔw bɛ yen n'a fɔra a ti faamuya ni dɔw fɔra a b'a tiɲɛ ayiwa o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka baara ye k'a kɛ an ka bɛn kow kan an ka bɛn a fɔcogow kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni wulikajɔ mun talen don ka ɲɛsin mali ma ni o ye kunnafoni lankolon dili ye mali kun kan ko ale fɛnɛ tɛ gansan ye halisa an bɛ taa ni kunnafoniya ye nin waati na an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruyaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko AJSM interservice ale demi-finale tɔ kelen tanna ka kɛɲɛ ni alamisadon ye novembre kalo tile 20 san 2025 stade Wɛnzɛn Kulubali la ntolantan in tɛmɛna AJSM ale ni DNSP ni ɲɔgɔn cɛ mun bɔra a ko la Kasatou Bagayogo ale b'o lakali an ye
coupe AGSM interservice atako duruna hukumu ngono sa a demi-finale baro kun sosoro ka da ka gɛlɛya manga jamana kɔnɔ carburant ko ta fanfɛla la nga o bɛna ta a baro sera ka bila sen ka kokura o yɛrɛ kun sa AGSM n'ale don fini ko ye binkɛnɛma ye ale ni DNSM kun bɛ ɲɔgɔn na n'olu don fini ko ye nɛrɛmuguma ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ dɔrɔn wulikajɔ bɛ bonya kosɛbɛ DNSM de fanfɛla la u bɛ gɛlɛyaba ta ka lase AGSM maaw ma nga AGSM cɛlikɔlɔsibaga b'i jɔyɔrɔ la k'u ka dolɔn bila kɛnɛma o tɛmɛnen kɔ AGSM degeden karamɔgɔ bɛna jateminɛ kɛ jeu kɔnɔna na o bɛna kɛ sababu ye k'u kɛ ka yɛlɛmaliw kɛ o bɛ ɲɛ ka da kan Sori Ibrahima Kulibali n'ale yɛrɛ bɛna don dolantan kɔnɔ a bɛna colu fila saraka don sanga saba bɔɲɔngo kɔnɔna na an ka taa sɛngɛlafiyabula n'o jaabi fila ni kanangolo ka taa AGSM kanu na tako filanan baaraw daminɛnen sa DNSM de bɛna wuli ka jɔ kɛ ka yɛlɛmaliw kɛ fana bɛ celiyara occasion dɔw sɔrɔ nka ko kura AGSM celikɔlɔsibaga b'i jɔyɔrɔ la o tɛmɛnen kɔ Sori Ibrahima Kulibali bɛna celu sabanan sɔrɔ ka don dolantan kɛnɛ saba ni kanangolo ye AGSM degeden karamɔgɔ bɛ yɛlɛmali kɛ ko kura o fana bɛ ɲɛ Sulemani Kulibali n'ale fana donna dolantan kɔnɔna na ale bɛna celu naaninan sɔrɔ ka don ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kɛ 4 ani kanangolo ɲɔgɔn sɔrɔ kuncɛli wagatiw selen sa DNSM bɛna ŋɔni dɔ sɔrɔ o bɛ yɛlɛma ka kɛ celu ye alu di Bubu Jalo fɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi 4 ani 1 ka taa AGSM kanu na. Nous on est garant de la politique nationale du développement du sport donc AGSM est une initiative qui a déjà ça contribue largement au développement du sport donc n'a ma yo kɛnɛ kan ça veut dire que on yɛrɛ fana tɛ développe sport développement kunna donc initiative a kaɲi tellement on ni AGSM nana ɲɔgɔn sɔrɔ terrain kan yan c'est vrai que on ni ballon bɛ tan mais an y'a to AGSM ka gagner comme directeur yɛrɛ AGSM membre ye donc ne y'a fɔ n ka mɔgɔw ye n k'u k'a to yen AGSM ka gagner ko parce que AGSM ka fête de don muvu kɔni baara de bɛ muvu bolo sisan parce que DNSM ta ye terrain ye AGSM ta ye ka ko ye a tɔ bɛ yen sa dɛ. ni denmisɛnnin ka ca tɔn na donc kɔrɔ ko mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ u ka kɛnɛw ni na o b'a kɔnɔ o b'a a yira fɛnɛ k'a fɔ an ka match cayara ɲinan saison na ɲinan san kɔnɔna la donc an ye caman perdu nka u ye ɲɔgɔn faamu nin na an ye se sɔrɔ DNSM kan an b'a fɔ move ye k'a fɔ équipe ɲuman b'u bolo an ye kɔlɔsili min kɛ an y'a ye k'a fɔ o fɛnɛ bɛ entraînement na équipe b'u yɛrɛ bolo équipe sportive b'u bolo sisan nka an b'a fɔ u ka nin kelen to an bolo parce que nin ka d'anw ye parce que coupe AGSM famana Bamako ma a seginnen kana Bamako ko AGSM yɛrɛ y'a ta o ye souvenir ba ye anw bolo ni welewelema kan bila la AGSM tɔndenw ma fɛn o fɛn na u bɛ na donc mɔgɔ bɛ nisɔndiya k'a fɔ i t'i kelen na. ni sebaga ye bɛ kɛ sababu ye ka AGSM kɛ k'a ka tike sɔrɔ ka taa finale la n'a yɛrɛ ni Move Africa Mali Tele bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o ɲɔgɔn sɔrɔ kofɔlen boloda n'u ka bila ni alamisa nata la novembre kalo tile 27 san 2025 stade Wenzem Kulubali la. ayiwa nin de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibaruyaw kɛnɛ kan ni o ye actualité internationale ye Mamadu Jalo ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ o la aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada aw fɛ. ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ye Nigeria jamana kɔnɔna la marabolo 5 n'olu bɛ Nigeria camancɛ yanfan na olu kɔni ye laɲini kɛ ni k'u ka kalanyɔrɔw ni k'olu datugu o kalanyɔrɔ kofɔlen bɛ t'i jɔ kalanyɔrɔ 100 bɔɲɔnko la ka kɛɲɛ ni fɛn min ye banbanci walekɛbaw olu kɔni ye karogɛlɛya wale dɔ ta ni ka l'église dɔ sɛgɛrɛ min kɔnɔna la maa 3 bɔnɛna u ni na ani fɛnɛ u ye maa 30 ni k'olu minɛ ka taga ni olu ye nin waleya ninnu kɔni bɛ ka caya Nigeria marabolo kɔnɔ o de kɛra sababu ye ka ni laɲini ninnu kɔni kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa u bɛ se ka ngara da banbanciya walekɛbaw la. fɛn bɛ tali kɛ dugu jukɔrɔ nafolo ko koɲɛw kan Afrique du Sud ale ni Union Européenne ye bolodi ɲɔgɔnman dɔ kɛ min hukumu kɔnɔ u bɛna se k'u ka baaraw fanga bonya kosɛbɛ dugu jukɔrɔ nafolo olu nafa bɔli la nin waleya ninnu kɛra fɛn min bɛ tali kɛ ɲɔgɔnajɛba min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele G20 o ɲɛkɔrɔla la walasa Union Européenne a bɛ se k'i jeniyɔrɔ fin dugu jukɔrɔ nafolo ani fɛn min ye nafasɔrɔ siraw ye olu sabatili la u ni Afrique du Sud jamana cɛ Union Européenne y'a ɲini k'a fɔ olu kɔni ye hakilina bila sen kan n'o bɛ tali kɛ euro wari miliyari 12 ni ko o kɛ musaka ye o bɛna se ka bolodi ɲɔgɔnma sabati jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dugu jukɔrɔ nafolo olu bɛ bɔ jamana minnu kɔnɔ. Brésil ɲɔgɔnnajɛba dɔ kɛra n'o bɛ tali kɛ ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin farafin minnu n'olu jɔyɔrɔ bonyara kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔw la adamadenya jɔ sariyaw la fasali la hukumu kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ ɲɔgɔnnajɛba dɔ kɛra Brésil faaba la Rio de Janeiro walasa fɛn min ye maa minnu bɔra Brésil farafinw na olu ka u ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u bɛnba minnu n'olu jɔyɔrɔ bonyara Brésil ɲɛta sabatili la. sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ diɲɛ kɔnɔna la jamanaba minnu bɛ yen nɔ n'olu ka musaka bɔta ka ca kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛta siraw sabatili la olu kɔni caman b'u k'u yɛrɛ minɛ fɛn min ye musaka dili la ni lase ninnu kɛra Centre for Global Development fɛ min y'a yira k'a fɔ a ka gafe furaw kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ États-Unis Japon olu kɔni ye maaw ye minnu kun ka musaka dita ka ca kosɛbɛ ɲɛta siraw sabatili la nka ni wagati laban ninnu na u kɔni ye caman bɔ u ka musakaw dita u la.
an balimaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛliko ɲuman na ka ɲinaw fɛ a ka to suwalen Advance TV la wasabaw ye jabaraniko la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojo la lafiyara pentirike la lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o ka ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o ka ɲi i bi om baara n'o ka ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta